kan tagama bi ka bɔ Sebeni kɔrɔ Kalabanbugu kana ɲala njatigi kɛ kan ala deli morikɛ min kɛlen lamɛnbari n'a kɛla a yɛrɛ fɛ ka sugu lɔ jɛman kuranna kunna o tɛ kuranna karankun lɔ ba kuranna karankun de ko kɛ fantan bɔ fantanya rɔ kɛ kafiri bɔ kafiriya rɔ ka kɛ silamɛ de kɛ yɛrɛlɔnbali bɔ yɛrɛlɔnbaliya rɔ ka kɛ yɛrɛlɔnna de kuranna karankun de ko ni sera ka kɛrɛnɛ ka ba ka nasi bɔ ka di adamaden min ma k'a kɛ mago ɲa o ye ala sɔnni morikɛ min filɛ bani kurasimu ni bani yasimu kɛnɛ ni ma bana ni lahara ko latigɛ aharu ni baharu ala dama kɔngɔ moriden man ca amiru sɔle ala dama kɔngɔ na sɔgɔma wurala k'a laminɛ n'a y'a dama kɔngɔ su dɔ sɔgɔma a b'a laminɛ ala y'a telefɔni nimoro morikɛ min bolo ja wagati tigɛ a filɛ nin samaru gindo morikɛ min bolo filɛ a daminɛ ni bi tɛ mɔgɔw ko k'a bɛ ban fo min farala ma n'o tɛ fɛn ma ban rɔ so nba magankaw an fa n'an kɔrɔ muso ye nin den ala kila mamadu sidina umar sidina bɔkar siriki badira aliyu sallallahu salim an fɛ nba alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ ala fo ka ala barika la kan tagama bi ka bɔ Sebeni kɔrɔ Kalabanbugu kana ɲala njatigi kɛ kan ala sɔnna moriden wajusoden amiru sɔ morikɛ min ala deli kɛ ni ala la telenmaga teyari ne n'o de fɔ n ko moriya ye tiɲari kɔlɔsi tɛ bɔ i bolo fugariya siɲa rɔ morikɛ min bɔlen Magan n'a wale Madina ka bɔ Madina kwa Magan a ma dan Magan ma ka safani moriba bori ka bɔ la ka alikaba tababu kɛ siɲa 7 ka tilankɔ ka safani moriba bori kɛ ala deli Mali ye ne n'ale kana o morikɛ fɔ a bɔtɔ de filɛ emura la nin de n'o tɛ ne tɛ wala tuma bɛɛ mɛ n'ale kana ɲala basanden duga kan mɔlɔntɔnba kana ɲala basanden korokunba kili kan mori kamarenu tɔ sangariya ni sangariya sasa fɛn dɔ nɔ fɛn dɔ minɛ wara la goyanya kan ari karisa mɛni sila karisa sirɔyale amiru so kundontɔ sayale ma mɛ ɲani ka to adamaden kɛ sayi dɔ jɛ kɛ lɔn mɔgɔ wolo ma min ma bɔ i ya kolon tɛ tɛmɛlo kan mɛ o tɛ amiru sɔrɔ dɛ ale wolo ma janya fɔlɔ mɛ ale ya kolon tɛmɛle moriden nu ya kolon na k'a ɲini suro morikɛ fɛ e m'a sɔrɔ k'a ɲini tele rɔ i m'a sɔrɔ mɔgɔ ye nala i t'o lɔ fama i ka to i minɛ i t'o lɔ n'i tɛ se i b'i bori de morikɛ ma bori cɛ n'a sen nɔ la i sen na i sen la i sen nɔ rɔ i n'u bɛɛ sen na faga Mali kɔnɔ yan ka barika bila ala ye k'a bila kira ye i ye muso 2 le ta suna ni farila la lɛbu t'a rɔ mɛ barika bila ka di ye hɔrɔnya ka di lamɛtigi ka di tɔgɔtigi ka di k'a na don su rɔ su ma tiɲɛ k'a na don tele rɔ tele ma tiɲɛ ko hɔrɔnya n'o lamɛ sigi ka tila ka etasi dɔ k'a bilo kɔnɔ k'i munumunu badenya ni sinfonya ni barika la k'a do se ni golo ɲamaga ni jɛnamaga koyan sa ni koyan Mamadu Tukura Mamadu ni jabanɛnɛ bitɔn ni tigi tɛ Kulubali la fɔ min mana se bɛɛ la k'a hɔrɔnmuso yi tɔ ta umu gɛma o le kɛlen teriya fɛ umu kɛkɛ badenya fɛ umu aminya kun teri kɔrɔ aminya kun baden kɔrɔ ale la fɔlen ye ko hinɛ karisa la sa n'o tɛ muso ye kɛ le digi la bon na ko i tɛ nuya sini yasigi mɛ umu de ko k'i k'a di diɲɛ ma k'a le t'a ala bolo an b'o mun barika la furu kɔnɔ dɔ silan fɛ ani muso tɛ kelen de hɔrɔnmuso lale yan morikɛ n'an ko k'an bɛ fo kɛnɛ bɛ bɔ k'an to i fo la ba ne n'o le fɔ ne si ma sɛrɛgɛ n jatigikɛ t'a sɛrɛgɛ n b'i ta bɔ kɛ n ta min amiru so ne kɛ k'i lɔn ani bi tɛ ma sɛgɛ n kɛ k'i lɔn ani bi tɛ ma ɲɛni n kɛ k'i lɔn ani bi tɛ kuntanya fɛn fɛn tɛra Musa Kuyatɛ rɔ bɛɛ bɔlen ne rɔ ja sababu tigi ye ne tun t'o lɔ n'o tɛ ne dilan tun man di a barika sigiri 100 a barika kɔnagiri 100 a barika sabatɛrɛna 100 a barika ya lu kɔnɔ 100 k'a yirana fana ko nafolo tɛ dɛ wa n tɛ nasigi tɛgɛ n tɛ firamugu d'i ma n tɛ ala tɔgɔ sɛbɛn k'a bila i kun mɛ i wɛrɛ bɔ dɔrɔn a fɔ ko amiru so ala b'a nɔgɔya ye ni ala ne b'a fɔ don o don ko amiru so ɲani ka tele bɛ tɛ n bɛ ko dɔ ye ko ba mun de ko wololakɛla ni tindominɛla tɛ kelen di Umu Kulubali ale de ko wolokɛla ni tindominɛla tɛ kelen di ne denkɛnin bili wale k'a foli k'a la ka jakarta kesu ta ko k'a mɔntɛ ne yɛrɛ bara dɔ ye ko den y'an bɛɛ ta de mɛ i k'a la di a mɛ i kana i baarɔ bili y'o moto kan k'o bori barika Kulubali muso ye masamasa ye gbalawara ye manparo ye gwenfugarɔ ye n tɛ daga wurilen nɔ ye
ay bole maga kana nyala ay kan ay ke ala dali nyengo ba sanu ne ala bulu anu ko adali bagale mogodi wori le ala bulu amiru so adali bagale mogodi baro woro ye ala la dali woro ye ala la ala baro woro ye bebra me ala dali woro le magande parce que ya fale munu ma yele magande ani son ka munu ke cide ni wo yele magande an kuntigi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabru ye madina le wali nya la loka wori la ambe kanya man kale du sumango ya kan ade non de do ere lole be do do mbo morga ma fade ngana me jugu yikulile morga mi ngona ide sele wori la ne na fie ngo munu ngo kaya nyagamina ba bo ko kale mbik ni ma firon ka do ba firon ka kika me no tume se ka firon ka ke ka e tume to akoro ala me le to akoro ibaka usa keke bari kini koka asa ne kenye asa ne nison ka wajiso ya koiku kison ko tati kison ko sinin te bana me mo de maraka sinin ni na o kadi ni babla ina kwa maga la meni barka kono faso ta dente beri de faso be jigi la lele kan baso ta dente beri baso be jigi la lele kan e fana ma fo jigi goro me barka blaye sonde tolola te tola mani fendigi dangali la songa dembe fra ni ga me keba goro la mande ko te amidu so ye telema ni te tema do bi tema la fra chemu yesibulo na jinatigi goro kay goro ta amidu so chemu yesi murde na ile la amidu so chemu yesi nyamakala denu kula kay bonno goro amidu so arama demi wolole kini jigita kala amidu so ka ki mako namfulo la ino namfulo de sorore foni da fitri wale ya ke kinya ba amidu so era wolo ni bita ama fitri wale ya ke ama mo jamfa ama mo namra ka deke larabi nyana mafe larabi sale kilo larabi koro kilo larabi nyala atero mi no ba jansa asufuna ka sanga foke mali kono ka ke kodi bari ka ke la jina amidu so lala dene abidi o janjon ke kumbre be dogo yala le ke kumunu na janjon weke ka bo sunzunguro jima ko abla segu magambarala ka bo yema ko abla siragurula ka bo siragurula ma ko kuluguro ka bo kuluguro ko wolese bugula ka bo wolese bugula ka yele ko buguni ka bo buguni ko sigaso ka bo sigaso ma ko se burkina janjon ma ka bo burkina ko do ko bari janjon do ke kumino o janjon ke sangurun la balo be dogo yala ni amgo folo abidu sori ba ke ba goro bere tulun mena tulun betien festival santan sangle mafiko santan festival la sangle mafiko samakaro kima do kenega ka koba ke samuna seuba go kati bolo wori fa ti bolo sanu fe ki kwa iko ko boko nyina ibe ko bolo la maga sangle na seuba na lulo million keme duru afle kuluguru wa ate kare kono de asiara la million keme duru juye wori la ala tate wori de wori ju mo gole di nda na fulo ju sigilen soro la amidiso ale de ko jawo ati dine seuba makacha ya me ko clé mi ala ka ba clé di seuba ma parce que ni sebeli ke ni ma clé kala ka daila ala ta clé di ma me bele no krange be ma clé soro a clé amidiso le bro muso burule kwa ntana se sagila tukun wato ta ina mfa kursi do ila ni ala ni amiri so manyo yi be membe ni jamfani namara no fama kela guli ka ba place le vira amiri so ya be saka noro waji so de o dalu ya le lebu ne ta kuma la kantene ko de wari le na barake noyi lajine ka barake noyi mali kono ya ka barake noyi burkina ka barake noyi senegal ka barake noyi wa fema fongo hanera le tro ya sido jurfo se wa amidu so barga kana nya laikan hiji ko here ala ka dama hiji ko garsga ala ka dama hiji ko braji nyini la de kabla mejan na nyani sayate ala ka ni sayate janya me amre sa ala ka to anko abraji sura anye
ala ni kira barika sallallahu alaihi wasallam kana an lo ila ka foli kɛ o siya yari ba no fiye ngoni tungara kele mansari fla kamare mi de bara marfa lo tugudo ka jugu tie ka ila bibiri ko hene be del musafana lo le ko fe ba ma tege do siga te jangro di mo me mo te fadi soro la kam donc ne ma siga ma so kana ka foli di ma o siya yari ba donc nana foli ke donc foli jaranye allez donc nga jeli de Musa ye donc Musa kadi amiru soye kosobe wala ka sabu ke muye jeli chaman de be jeli yake namu no bi yala de ka jeli yake no ti jeli ya do jeli ya mi Musa ye jeli ya ta sunkoro parce que ni kote ite Musa yi ka so ka nana deli la bo ulu ko de kadne donc ambe ala deli donc ala ka si jandi anima ina na foli mina donc ya rabbi here mi anya soro maka ala ko here nyogo ni fana wa sallallahu muhammad mustafa kuyade mba